Mɔgɔ 7555 minnu fagara jatigɛwale fɛ diɲɛ kɔnɔ san 2024, 3885 sɛbɛnna Sahel walima kɛmɛsarada la 51, ka kɛɲɛ ni diɲɛ jatigɛwale jatebɔ ye min labɛnna hakilijagabɔ jɛkulu dɔ fɛ min tɔgɔ ye ko l'Institut pour l'économie et la paix. O cisama nin bɛ jamana 163 jate san o san ka kɛɲɛ ni jatigɛwale nɔfɛkow ye, wa a bɛ binkanni, mɔgɔ fagalenw, joginnenw ani jɔnw hakɛ kɛ taamasiyɛn ye. Ka kɛɲɛ ni sɛgɛsɛgɛli nin ye, jamana 10 minnu tɔɔrɔla kosɛbɛ san 2024 kɔnɔ, 5 bɛ Sahel mara la. Burkina Faso, Mali ani Niger bɛ ka taa fɛ ka kɛ jamana minnu tɔɔrɔlen don kosɛbɛ tuma bɛɛ kabini san 2017, ka kɛɲɛ ni jatebɔ nin ye. O b'a jira ko sigiyɔrɔ yɛlɛma min kɛra jatigɛwale yɔrɔ la ka bɔ Moyen-Orient la, n'o ye arabugun ye, ka taa Sahel fan fɛ san 2 tɛmɛnenw kɔnɔ, o fɔra o kunnafoni nin kɔnɔ. Burkina Faso tora jamana ye min tɔɔrɔla kosɛbɛ san 2 tugutugulen na, ni mɔgɔ 1532 fagara san 2024, n'i y'a suma ni mɔgɔ 1935 ye san 2023. Mali bɔra jɔyɔrɔ 3nan na ka taa jɔyɔrɔ 4nan na ni mɔgɔ 604 ye, olu fagara san 2024. A bɛ tugu ni Niger ye min ka mɔgɔ fagaliw hakɛw cayara diɲɛ kɔnɔ. VOA Banbara ye Burkina Faso ani Mali faamaw sɛgɛrɛ, nka u ma jaabi di a ko la.